Film era flower. Which one? Écris-moi. Oui, Ça va. ça va. Calme-toi. Ouais. Ok. Oui, dites-le là. I b'a dɔn o don na e kuma fɛn fɛn fɔ ne ɲɛna ne ye miiri la. I b'a dɔn i ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de fɔ walahi. I n'a fɔ jumɛn? I bɛ k'a fɔ ko an bɛ tugu manamana mɔgɔw kɔ can yɛrɛ la ne tuguna mɔgɔ dɔw kɔ. Waati bɛ with deception kumaw de fɔ ne ɲɛna ne b'a dɔn can yɛrɛ la i bɛ ne fɛ yɛrɛ de. O de b'i bila ka na to k'i jɔ kare kɔnɔ ne bɛ manamanakanw f'i ma waati bɛɛ mais i tɛ découragé quoi. Donc ne tun bɛ fɛ ka n'a lajɛ halisa n'a sɔrɔ place fitinin dusukun na pour me pardonner et puis an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ et tout. Non, ne ni bannen don. E Kirimu. Ne ni bannen yɛrɛ de. Ten togo la. Ne ni bannen sa. Ne ni ko bannen o. E Kirimu. Ne bɛ ka kuma i fɛ ne. A essayer k'a faamu sa ne yɛrɛ b'a dɔn ne y'i sɛgɛn trop walahi ne ye ko bɛɛ de bɛɛ kɛ. I m'a ye i b'a dɔn sisan nin yɛrɛ ne bɛ ka dɔn ko n fɛ trop walahi. Donc a essayer ne b'a dɔn hali sisan ne fɛ dɔɔni b'i dusukun na n'a sɔrɔ ne fɛ dɔɔni b'i dusukun na i ka essayer i ka yafa n ma. Kirimu. Komi u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na fili man jugu mais fili dɔnbaliya de ka jugu. An ka essayer an ka nin bɛɛ kɛ ko tɛmɛnen n'a ma ɲɛ an k'a tɛmɛna déjà i ka yafa n ma. Komi ko ten nɔ nin ko in ne murutilen yɛrɛ de walahi. N'o don an t'a kɛ a jan fila bɛɛ de. Ayisa nasa. Ne fana mugu. Ka di ne ye trop walahi. Ne fana mugu f'i ɲɛna ko ne tɛ ka fɔ. Ayi ne fana kun b'an ka bulɔguni ninnu kɛ e fana kun t'a dɔn ko bɛ yen nɔ. Fɛ k'e ɲininka o. Genre mun de y'a to e bɛ ka garde corps kɛ tan tɔ comme baara e bɛ ka kɛ mun de la et puis toujours aussi à chaque fois i ɲɛkilelen don ne ma deli i yɛlɛ man di quoi en vrai dire. La raison. Mais o dɔn nafa tɛ e kan. E t'o dɔn ne fɛ k'a dɔn dɔrɔn ne sulu ma a nafa bɛ ne ka nafa tɛ ne kɛ e t'o dɔn ne fɛ k'a dɔn dɔrɔn. Ok, n y'a faamu. Fɛnɛ n bɛna ɲɛ f'i ye. E tɛ se ka kuma ka sɔrɔ i ma verre bɛ ɲɛ la. Ayi foyi verre dɔrɔn de ka di. Ok, je t'écoute. Ne ko n ko n bɛna n donna nin baara in na nin baara in n bɛ ka nin kɛ kun min na n ko n bɛna ɲɛ f'i ye. A kun ka ca quoi. Ne ko n b'a ɲɛ f'i ye yan. Su bɛ ko k'an to a la quoi. N y'a faamu. Mais ne fɛ k'a dɔn yɛrɛ de ne fɛ k'a dɔn yɛrɛ de walahi. Donc explique. Baara ko ye choix ko don. N y'a faamu. Baara ko ye choix ko de ye. Bon nin expliquer nafa foyi de tɛna ye e kan quoi i m'a ye mais hali n'a ko a bɛ expliquer e tɛna foyi faamu a la. Quel choix? Ne ye ne ɲininka juste a bɛ se ka kɛ a nafa bɛ ne e t'o dɔn ne ye ne ɲininka kun dɔ de la donc ne fɛ i k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna de. J'ai juste seulement s'il te plaît. Bon n y'a faamu mais an ka to nin wagati in ka bɔ a la fɔlɔ. Pourquoi tu veux pas dire la raison? An ka to nin wagati in ka bɔ a la fɔlɔ. Ni ne nin wagati in bɔra a la n bɛ a kun f'i ye. I y'a faamu. Ne fɛ ka kun dɔn yɛrɛ de ne fɛ ka expliquer ne yɛrɛ de. Ayi. Mɔgɔ t'i ko kɛ gansan quoi ne y'an bɛɛ bɛ ko dɔ la an bɛɛ bɛ fɛn dɔ kɛ tuma bɛɛ la donc ne fɛ ka kun de dɔn ne fɛ ka expliquer ne yɛrɛ de ne fɛ ka kun fɔ ne ɲɛna. Ouais, voilà n y'a faamu mais an ka to nin wagati in ka bɔ a la n y'a faamu. A ɲininkali ma di n ye quoi i y'a faamu. Ouais, je vois comme je veux que tu es un peu gêné donc ni lafiya i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka a ɲɛfɔ n ye tuma min na je suis là en vrai. Voilà n y'a faamu. N'i ye question filanan genre e ye mɔgɔ sugu jumɛn i yɛrɛ ye jɔn ye ne fɛ k'i dɔn yɛrɛ yɛrɛ de quoi tan cogo tɛ dɛ n fɛ k'i dɔn yɛrɛ yɛrɛ de en vrai.
E fɛ ka dɔn ne yɛrɛ mɔgɔ sugu wala ye maa sugu min mɔgɔ min bɛ fɛ k'o dɔn. Ok. Bon, o la kɔni n bɛ i jaabi o la. Diya n ye. Ne ye mɔgɔ sugu min ye fɛnɛ ne ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ka sira tɛ mɔgɔ ka ko la mɔgɔ min bɛ bɛɛ bonya mɔgɔ min tɛ se mɔgɔ ma n'i ma s'a ma wa n'i ye n bila fɛn o fɛn na ni n bɛ se k'a kɛ n b'a fɔ n b'a kɛ ni n tɛ se ka mun kɛ n b'a f'i ɲɛna donc ne ye o mɔgɔ sugu de ye ani manamana ko ma di mɔgɔ min Vraiment et puis depuis que i nana an ka famille la ne ni mɔgɔ qualité dɔ tun bɛ yala mɔgɔ lankolon b'a la comme mɔgɔ ɲuman fana b'a la quoi. Tu m'as fait changer en fait. N tɔgɔ bɛ n'a fɔ cogo min na jogo caman tun bɛ ne la i ka conseils kama i ka kumaw kama en vrai camanba de bɔra la je pense n bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ banna yɛrɛ mais mɔgɔ ti kuma ka bɔ trop donc caman kɔni bɔra la. Il y a une changé tellement et puis je pense aussi que je tombe amoureuse. N tɔgɔ bɛ n'a fɔ cogo min na quoi. Du coup depuis a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni jusqu'à ce que n tɛna se k'a dogo i la en vrai quoi en vrai Dieu. Ne yɛrɛ b'a ta ɲɛ kan yɛrɛ moi je sais que tu m'aimes pas. À chaque fois ne bɛ gɛrɛ la i b'a essayer i bɛ distance i ni ɲɔgɔn cɛ et tout. Ou bien ne ko man di ye dɛ ne man di ye dɛ. Ne ne ko dɔ de k'i la ne tɛ k'a faamu. non a n'o cɛ ka jan o tɛ quoi fosi tɛ Foyi tɛ cogo di non o tɛ raison ye a ka di ne ni ne ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de. bon fɛnɛ ne ma na yan o kama i kɔrɔkɛ de ye danaya da ne kan walasa n ka hakili to i la sɔni a ka bɔ a ka voyage bon n tɛ fɛ a ka danaya in ka tiɲɛ k'a sabu kɛ ko tɛmɛna e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o dɔrɔn de don i y'a faamu. O ti problème ye ne bolo ni ne kɔrɔkɛ nana ne yɛrɛ b'a fɔ a ɲɛna a bɛ ne d'i ma a tɛna na ban même pas. Lui il veut seulement a bɛ mɔgɔ ɲuman dɔrɔn de quelqu'un de bien seulement quelqu'un qui peut prendre soin de moi et ne b'a dɔn très bien aussi. N tɔgɔ bɛ n'a fɔ i ye o mɔgɔ de ye quoi. Tu vas prendre soin de moi je sais très bien de quoi je parle donc il va accepter a tɛna n'a ye refuser quoi même pas n'a ma accepté a tɛna n'a ye refuser je sais très bien. Ni ne kɔrɔkɛ ta de don o tɛ problème ye ne yɛrɛ b'a fɔ n kɔrɔkɛ la ne yɛrɛ ni n kɔrɔkɛ bɛ kuma o tɛ problème foyi ye ne yɛrɛ n'a bɛ kuma. Fɛnɛ est-ce que i b'a dɔn nin ko ninnu si tɛ ne hakili la muso ko ninnu ni fɛn ninnu si tɛ ne hakili la fɛn fɛn bɛ ne hakili la sisan o baara dɔrɔn de mais ni kɔrɔkɛ nana an b'a ɲɛnabɔ. Kuma kɛ ten tɔ n'a nana donc ne bɛ kuma ɲɛf'a ɲɛna n'a ye min fɔ ne kɔni bolo a tɛna na ban ne bɔra a tɛna na ban ne ka kuma ma papa tɛ yen mama tɛ yen donc a tɛna na essayer ka ko kɛ ne la fɛn min bɛ ne tɔɔrɔ quoi fɛn min ka d'a ye dɔrɔn ne ka nisɔndiya de ye donc si je suis qu'il veut là il va accepter j'en suis sûre et certain aussi il va accepter. Tɛnɛ an ka taa so kan. Ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka o Saro mais e tɛ yɛlɛ mɔgɔ fɛ i bɛ kuma dɔw fɔ a bɛ mɔgɔ tɔ layɛlɛ mais a tɛ layɛlɛ quoi. Je n'arrive pas à te comprendre ou bien nga façon fini do na zoanya pour que ya yɛlɛ. Non a ma se o ma Enfin. a ma se o ma. Ja bɛ se ka yɛlɛ o. N'i ko ten sa. Genre, ça veut dire que tu acceptes qu'on soit ensemble, n'est-ce pas? Accepter quoi? Qu'on soit en compliqué. Ne bɔra ka kuma fɔ sisan i nana. Tɛnɛ an ka to i kɔrɔkɛ ka na i y'a faamu. Saka mais a jateminɛ fana kɛ. Tɛnɛ Gad o tuma mun de y'a sɔrɔ ayi n tɛ se est-ce que ne tɛ sigi o na Tɛnɛ tɛ Gad an ka taga so an bɛ taa nin tɔ kuma kɛ n tɛ se ka k'a ɲɛ fɛ o tuma ne tagatɔ la ye kuma min fɔ aw ɲinɛna o quoi
Then I play out, play. See,